Araba janvier kalo tile fɔlɔ san 2025 an donna sankura kɔnɔna la Mali kunnafoni TV abonné an minnu bɛ a lajɛ sankuru karaw tɛ sɛgɛ aw tɛ ɲinɛ foli bɛ aw ye an b'a fɔ aw bisimila sankura kunnafoniya fɔlɔ olu kɛnɛ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Kunnafoni daminɛla kunu kun ye décembre kalo tile 31 nɛgɛ kaɲɛ fu wagati la an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta a kɔni bɔra ka sanbɛ da a ka jamanadenw ye a ka discours min kɔnɔna la a ye foli ani bonyamasegin ta ka ɲɛsin maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni u ka kanu an'u ka dɛmɛ u ka jamana yɔrɔ ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna a ye an ka fintigilakaw fana fo kosɛbɛ ka d'a kan olu de bɛ k'u nin di walasa ka se ka jamanadenw ani u bolofɛnw lakanda k'an ka jamana marabolo ɲɛmaaw kɔni fo ka d'a kan olu de fana sɔden don jamana ka ɲɛtagaliko kɔni ma min na u kɔni tɛ ka sɛgɛn fiyewu fɛn min ye baarabaw olu kɔni kɛli la ka tila ka segin ka jamanadenw kɔni fo ka d'a kan a ye a yira san 2024 kɔnɔna la an ka jamana kɔni sera ka baara kura daminɛw caman kɛ dayɛlɛli caman kɔni caman kɛra minnu bɛ tali kɛ an ka jamana ka yɛrɛya segili a ma ka se AES yɛrɛ kɔni ka jabaranisow segili ma o kɔfɛ ka se basigi segini ma an ka jamana marabolo caman o kɔni na fo ka taa se an ka jamana ɲɛtaga siraw fɛ baara kura daminɛw caman kɛra o la ka duwawu kɛ laɲini fɛn ma se ka sabati san 2024 kɔnɔ ala ko nɔgɔya sankura in kɔnɔna la an bɛ duwawu kɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ala ka ni a ka ma o bɛɛ lajɛlen kɔni fanga se an ka fintigilakaw ala k'u ni lakanda ala ka jamana basigi u tɔgɔ la hali bi ala ka jugu minɛ ka di u ma an b'a fɔ ala ka sankura diya maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ani africain den kelen-kelen bɛɛ la. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni tɛnɛndon ye décembre kalo tile 30 san 2024 Masina marabolo mɛni a bɛ fɔ o ma ko Sekura ani Masabugu a yirala ko maa marifati bunatigɛbali dɔw kɔni nana ka binkani wale ta ni dugu sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔnɔna na u ye duguden 2 u y'olu minɛ ka taga ni u ye wa mɔgɔ kelen yɛrɛ bɛ ni min ye jagokɛla ni commerçant don u y'o fana kɔni sɛbɛkɔrɔ joki seereyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko ni maa ŋaniya jugu ninnu kɔni nalen u tagatɔla ni mɔgɔw ka bolimafɛnw ni u bɛ tali kɛ motow la wa fo ka taa se misɛnnin minnu kɔni kun bɛ nin yɔrɔ dafɛlaw kɔnɔna ko u ye u bɛɛ lajɛlen kɔni cɛw fɛ ka taga ni a ye hali sisan marabolo la kana tigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la ka se ka yelen da a ko kan nka u fɛn min ye u bunatigɛ ma dɔn hali bi. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔya fanfɛla la a yirala wagati damadɔw kɔni na ko jiw kɔni bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka foro caman tiɲɛ ka du caman fɛnɛ kɔni ka degun si olu ma ni maaw kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la a yirala k'a fɔ a bɛ taa foro hectare ba caman de fana kɔni na minnu kɔni tiɲɛna ka sababu kɛ ni ji ka walakatali kɔni ye nka ka sanga ni marabolo ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ walasa ka se ka ɲangata yɛrɛ kɔni ka o hakɛyaw kɔni nagasi a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na ko san siraya min kɔni bɛ o tiɲɛni ten nɔ an b'a fɔ hali bi ala ka jisuma kɛ a ko san laban kɔni na san o san a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ foiriba dɔ kɔni bɛ labɛn jamana faba kɔnɔna la min kɔni bɛ kɛ an ka jamana jagokɛla misɛnninw yɛrɛ kɔni fɛ febaki o kɔnɔna la o kama ɲinata fana la ɲɛnamayalen don kosɛbɛ kalabankurakaw fɛ yen aéroport sira la febaki min bɛ yen nɔ an ka jamana faba feere misɛnninkɛlaw caman kɔni bɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la u fana b'u ka foire kɛ walasa ka se ka sankura kɔni yɛlɛma cogoya min na. An bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna la kunun ko tun ye 31 décembre kɔni ye a yirala k'a fɔ ko Sikaso sugu kɔnɔna la ko sɛw sɔngɔ kɔni balila ka yɛlɛ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛra jatigɛ koba ye sannikɛla olu kɔni ma ka d'a kan a sɔngɔ kɔni tun bɛ a daminɛ 600 la ka taa bila fɔ 1400 na. An bɛ taa Kajoloko olu kɔni fɛ yen nɔ n'i y'a mɛn ko 31 décembre min yɛrɛ kɔnɔna a caman na fana masibaw kɔni bɛ kɛ ni min bɛ tali kɛ siraba kan kasara olu kɔni na o de hukumu kɔnɔna la Kajolokaw olu kɔni fɛ yen nɔ o sifinnakaw ye wuli ka jɔ kɛ ka sanga ni kununko tarata ye décembre kalo tile 31 san 2024 ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani ka hakili dayɛlɛw kɔni kɛ ka sanga ni kununko donya kɔni walasa siraba kan kasara olu bɛ se ka nagasi cogoya min na u ka marabolo kɔnɔna la ka se ka maaw ni kisi ani ka u yɛrɛ fana ni kisi. Fɛn min ye entreprise Seyiroko service aw minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ fɛ k'aw ka sow fiyɛ walasa ɲɛbɛrɛ dimɔgɔ suran tɛrɛ ani fɛn ɲɛnama wɛrɛ minnu bɛ kɛ so kɔnɔ ka se ka olu bɛɛ faga k'u silatunu ka bɔ aw ka sow kɔnɔna la aw bɛ se ka wele bila ni entreprise kofɔlen ma ni o ye Seyiroko service ye olu kɔni bɛ so fiyɛ n'u y'i ka so fiyɛ a fɛn ɲɛnama ni a fɛn kuntan bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa ka bɔ a kɔnɔna la ni aw minnu mago bɛ u ka service kɔnɔna a bɛ se k'u wele u ka nɛgɛjuru sira la. U ka nɛgɛjuru sira o de ye 74 10 25 89 17 74 10 25 95
Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni kunnafoni adamadaman de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la foli bɛ aw ye an minnu sɔgɔlen don anw na don o don an ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ la an ka kunnafoniya tɛ fɔ aw kɔ ka dugawu don Ala ka sankura kɔni ka o diya an na ni o ye 2025 san 2025 laɲini fɛn fɛn Ala ma o nɔgɔya an ye san 2024 kɔnɔ Ala k'o bɛɛ jidi an bolo ni sankura in kɔnɔna la Ala k'an ka jamana basigi k'an ka jamana ɲɛmaaw fanga se Ala ka AES sinsin ka ni jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni sankɔrɔta a maabaw kama a maa tɔɲɔlenw kama ani a fintigilakaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la aw k'an bɛ sini alamisa janvier kalo tile 2 san 2025 Ala k'a si jɔ kuma kɔnɔ.